Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mbade malion wuli la kokura tuguni. Wa dabora manjugu fa dabora tuguni. Shagamadu sidibe bango amadu. Shukukani manifiata ne mutugula farata sabujuma. Awulin bɛ ka kunda juila kan n'o ye juila mawludu belebele labɛnnen bɛ Shagamadu ye n'o ye Shagamadu kalandenw ka mawludu labɛnnen an y'an kunda o kan waati min na an nana station na ni ka plein kɛ mɔbiliw kɔnɔ ka taa Ala ka diinɛ dɛmɛ Sheikh Amadu Sidibe Baningo Amadu Shukuka ani Manifiya Tɛnɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an sen bɛ Jalakɔrɔbugu n'o ye Mutugula sirafara ye an y'a ɲɔgɔn kari ka gidɔrɔn minɛ ni ka Segu sira kelen minɛ. Tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sanga damadamani an sen bɛ Banginda dugu kɔnɔ an ye Banginda dugu cɛ ci ni k'an kunda halisa Segu sira kan. Sangajan bolilen kɔfɛ an sen bɛ Fana dugu kɔnɔ. Joyila polisiw u n'an bɛ kunbɛli kɛ kabi Fana Joyila dugudenw ani Fana dugudenw olu bɔra ka kunbɛli kɛ Fana ni ka bisimilali kɛ an ka Baningo belebele n'o ye Sheikh Amadu ye n'o ye Baningo Amadu ye. A ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Fanakaw ye ni Ala sɔnna an b'o kɛnɛ kɔnɔ nin wagati in na. Foli kɛlen kɔ Sheikh Amadu ye sira ɲini maaw ma sɔn a ka taa ten. Bɛɛ ko f'ale tɛgɛ ka di Baningo Amadu ma a y'i tɛgɛ di maaw ma nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ Sheikh Amadu Sidibe. Sangajan bolilen kɔfɛ Ala barika la Sheikh Amadu ɲuman sera Joyila donda la. An ye kundali kɛ an jabala kan n'o ye a fadu ye Joyila bolibana. O kɛlen kɔ a taara dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ du kɔnɔ ni ka foliw kɛ faw la fakɔrɔba minnu bɛ ni bakɔrɔbaw bɛ ka taa foli kɛ olu la. San'a ka se sugukɔnɔ maaw togodala maaw bitigidala maaw bɛɛ wuli bɛ k'i jɔ Sheikh Amadu nana Sheikh Amadu nana. Sanga damadamani Baningo belebele a sera duba kɔnɔ n'o ye Joyila bolibana ye. A selen duba kɔnɔ bonyamasegin kɛra cɛkɔrɔba ani musokɔrɔba la. Denmisɛnw bɛ girin a kan an fakɛ ɲuman nana n'o ye Baningo belebele Sheikh Amadu nana a ye dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye. Tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Sheikh Amadu Sidibe a y'i kunda alimami ka yɔrɔ kan n'o ye Joyila bolibana alimamiba ye. Sheikh Amadu a nana foli kɛ alimami na ni ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ. Kɔ ka bɔ yen
sanga dama damani Sheikh Ahmadu Sidibe a yi kun da jula dugutigi kan. A nana foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ dugutigi ye. Ala sɔnna ka dugawu k'u ye, ka dugawu ɲini u fɛ. Ladilikanw dira a ye a bɛɛ lajɛlen mɛn, a yɛrɛ ye ladilikanw di. Ala sɔnna Sheikh Ahmadu a sera dugutigi fɛ yen. Ya kanu ko mawudu bulu nana nsi anga ko kenna amu bashi kuitala shukwe ni la tani wala anga ko kenna ko kenna ko ni dawo ye nana ninge kama nana bula buma pro buma sele ne buti ya sama Simani kadao ka mana na ka flipe tina amma kaba na ka shoti upe boni ni aupe ko fana ke ala ka tena ni ala ka joli ni ala ka barka bala bani ala ka ko sallallahu alaihi Salim Sirbe Foli in bannen kɔ Sheikh Ahmadu Sidibe a y'i kun da ka résidence kan Nɛma Tulayi n'o bɛ Joyila donda la. Sheikh Ahmadu a y'a kɔsegin, a nana a jabala la. Ni Ala sɔnna mawuludu belebele min organiselen don Sheikh Ahmadu kalandenw fɛ Joyila kɔnɔ, Ala sɔnna le 1er janvier 2023 o bɛ dayɛlɛ ni o mawuludu ye. Ala subahanahu wa taala ka jɛ. Sheikh Ahmadu, an b'a fɔ i bisimila.
Nin de ye Sɛki Amadu Sele a jabala la n'o ye Banikɔ Amadu ye. Ala sɔnna an b'a fɔ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila, ko Ala ka san caman yira an na, ka si ni kɛnɛya di, ka nafolo hɛrɛ caman di. Ala ko k'a k'Ala ye bonya kama. Sɛki Amadu bisimilala a sera a ka résidence kɔnɔ Nɛmatulayi. N b'a fɔ lajɛbaga bɛɛ ye assalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh.